Bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kɔlɔnjɛba a yɛrɛ ka fɔ ko bolo karila baganzon dɔw kɔni kan. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko Kɔlɔnjɛba polisiso maaw ko olu kɔni ye baara dɔw kɛ, baara min hukumu kɔnɔ n'o u ye zon 5 kɔni minɛ. Ayiwa, a yɛrɛ ka fɔ ko nin zon 5 ninnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ, o de ye ka fɔ ka maaw ka bagan suɲɛ ko k'u feere. Ayiwa, ko u bɛ nin feere yɔrɔ min na, k'o ye Mali ale ni, ayiwa, ko u bɛ nin bagan ninnu yɛrɛ kɔni feere yɔrɔ min, k'o ye Mali ale ni Côte d'Ivoire ye. Ayiwa, ko u bɛ bɔ ni bagan ninnu ye Mali la k'u kun ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kan ko ka taa bagan ninnu feere. Ayiwa, ko ni maa 5 ninnu kɔni minɛlen, ko bagan 30 ale ni kɔni minɛla ni maa kofɔlen ninnu na. Ayiwa, hali bi ni maa kofɔlen ninnu u bɛ finitigiw ka bolo kan, sabula sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ ka kɛ walasa k'a dɔn n'u u ni maa wɛrɛ jɛmakan don walima n'u u dama dɔrɔn de don. Ni min bɔra la, o nɔ fɔ aw ye don n'a nata. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na, ko bagan suɲɛ kɔni ka ca yen kosɛbɛ. O de ko na ni finitigi maa ninnu ko ko olu bɛ min ye ka tile bɔ nin ko in kɔni ɲɛma, ko u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn o ma. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn don n'a nata.